kana fɔ k'i bɛ kuma wɛrɛ foyi fɔ o ma ni tɛ n dɛmɛ dɔrɔn f'i tɛ n dɛmɛ ne yɛrɛ fɛ o kɔni don tɛ basi ye wara min b'a kun ka ci ɲama t'o la e dama k'a la cogo min na ne dama k'a la ten an bɛ dama ka denmuso in na ten mɛ n bɛ taa fɔ a ɲɛna babi ɲɛna ne kan min b'a la an b'a ɲɛf'i ye o diyara n ye o diyara n filɛ Allô, Luca? Ça va? Tiens, tiens, une femme ça. Tiens, tiens. Waati jumɛn ka cɛ ne bɔra ɲɔgɔn kan e yɛrɛ b'a dɔn an ka yɔrɔ ninnu réseau ko a ma nɔgɔn quoi à part ça plan jumɛn bɛ yen wala an bɛ bɔgɔ yan nɔ cɛ an bɛ k'an débrouiller dɔɔnin cɛ sinon n ka cɛ n'i yɛrɛ m'a lajɛ kana bɔ an na de ou bien wala n ka cɛ gɛlɛya yɛrɛ de b'an kan yan n ka cɛ Wai i ka denni min n'a kun bɛ ɲɔgɔn fɛ Selenge c'est pas tɔgɔ yɛrɛ ko c'est Batɔma bɛ lafier de c'est pas voilà là e bɔgɔra yan wa n ka cɛ n t'o kalama koyi ok i bɛ tila k'a ka numéro ci n ma n b'a ɲini fo k'a ye n'i y'a ye dɔrɔn n bɛ kuma i fɛ n ka cɛ non n ka cɛ hakilila tigɛ o la sa hakilila tigɛ o la n ka cɛ ne ka cɛ de bɛɛ b'a dɔn ni la bɛ ɲɔgɔn fɛ Selenge nɔ n ka cɛ bɛɛ b'o kalama ou bien non hakilila tigɛ n bɛ n hakili to a la i b'a fɔ n yɛrɛ ta de don n ka cɛ non walayi problème foyi t'a la ok n ka cɛ k'an bɛn kabako so wulila sɔngala ma ye ayi a kɛcogo ɲuman bɛ ala kɔnɔ a tɛ tɛmɛ sinon n kun y'a f'i ɲɛna o cogo kelen de don awɔ n ka mɔgɔ dɔ bɛ sira fɛ ka na a ka kan ka na bi bi yɛrɛ ya n bɛ furukunkuruni ko min f'i ɲɛna an b'a jateminɛ n'ala sɔnna ma babi yɛrɛ kɔni nana i bɛ taa lajɛ n'o kɛra i ka choix ye an n'a tɛmɛ n'o ye n'o yɛrɛ ma k'i ka choix ye an tɛna dɔ wɛrɛ ɲini nka n kɔni bɛ kelen f'i ɲɛna maa bɛ kala minɛ i bolo yanni ka bere sɔrɔ dɛ ayiwa o tɛ babi ye e kɔni ta tɛ wuli wagati n'o tɛ a bɛ sɔn ka fisaya o cogo la dɛ an b'a kɛ o cogo la e kɛnɛ ta dɛ cɛ wɛrɛ tun bɛ yen koyi o ye mun cɛ tuguni an siɲɛ kɛ an siɲɛ i b'a dɔn sa ani min ye denmisɛn kɛ ɲɔgɔn kan ye a ka ɲi o don yɛrɛ ne ni a ye ɲɔgɔn kunbɛn wala an ka karenin kɔnɔ a tun ye kuma dɔ fɔ ne ɲɛna ko ale bɛ musoko dɔ la musoko alhamdulilayi rabbil alamin o kɔni ye hɛrɛ de ye a ye muso min fɔ ha ma nɔgɔ dɛ ko cogo di kuma le y'an sɔrɔ yen i b'a dɔn a ye muso min fɔ komi n'a fɔ an denmuso jumɛn cɛ kuma la munumunu in dabila sa an denmuso cɛ i si ka nin kuma in ɲɛfɔ ne ba ala sa an denmuso la sa an ka lafiya wala donc a kun nana a ɲɛfɔ ne ɲɛna donc ne ka a ɲɛfɔ ɲɛna donc n'a bɛ se ka an bɛ se k'a d'a ma furu la cogo min na i t'i sin ka nin kuma tiɲɛ fɔ ne ye denmuso dɔ de bɛ ancien bolo denkɛ dɔ de bɛ ancien bolo la bɛ di o ma wa ou bien ancien yɛrɛ de bɛna la kɛ cogo di comme bawi ye ko denkɛ wa den de bɛ ancien bolo yan ancien ye muso fɔlɔ min ta o mɛ taa den tan n'o cɛ ka filanan ta o taara den tan n'o cɛ a hakili den wɛrɛ de b'a bolo a yɛrɛ kɛ tangara ne ko
fa de be ancien na wa ou bien fa be e de la aw mɔgɔ fila la kɔni ne ma da la aw dɔ la kelen kɔni fa be dɔ la cogo di e ancien ɲɔgɔnna cɛkɔrɔba ko ka lavier denmisɛnnin fitinin ni hali maa min tɛ tɛmɛ san tan ni wɔɔrɔ san tan ni ko k'o di ancien ma est ce que fa ti dɔ la sɛbɛ la ni ne denmisɛnnin teri kun ti e ye walayi fa be dɔ la mais n'ala sɔnna an bɛ fa tigɛ ka bɔ dɔ ɲɛ na ba oui cɛ kana ko tan ni dusu ye sa ne yɛrɛ kumana fɛ o e kumana fɛ ne kumana fɛ ne ye kuma caman fɔ a ye mais a ma faamuya de quoi a ko de fɔ ne k'a ɲɛfɔ e ɲɛna de a fɔ n k'a f'i ye ko dɔw bɛ yen an kana gɛlɛya ɲɔgɔn bolo sa hey tangara dɛ nin kuma tɛ don ne hakili fɛ koyi nin kuma tɛ don ne hakili fɛ ancien ɲɔgɔnna cɛkɔrɔba n'a bɛ muso wɛrɛ ɲini a ye muso wɛrɛ ɲini la tɛ sɔrɔ n bɛ min fɔ aw ɲɛna o y'o di ayiwa n'i ko ten komi ne ye ciden wajibi ne kɔni b'a ɲɛf'i ye an m'a kɛ ten basi tɛ an b'a kɛ ten donc k'an bɛn kɔfɛ o la k'an bɛn non nga cɛ hakili latigɛ o la sa hakili latigɛ o la e nga cɛ e ne ka cɛ de e la bɛɛ b'a dɔn e ni la bɛ ɲɔgɔn fɛ selen kɛ nɔ nga cɛ bɛɛ b'o kalama ou bien non hakili latigɛ bin hakili to a la i b'a fɔ n yɛrɛ ta de don nga cɛ donc wari ko to i ka ne lajɛ dɔrɔn ne b'a bɛɛ gérer ou bien e tɛ ne fɛ de ne b'i fɛ yɛrɛ b'a bɛɛ kalama mais i yɛrɛ ɲɛ bɛ n ka fini min na yɔrɔ mɔgɔ tɛ se ka sɔn tigɛ Ali ikelen sigun jona ta ka miri ramo hera dogon ngana madi bira Ali ni mo nyafa mo fam de fa me black la miri ta no songo ko gelemba do re ti do fa mi min fam ngana wallahi ntaran kungulo do bo cecilen do re la o kɛmɛ kan kamana gan yɛrɛ de nka komi aw fana ye simo ye funi ɲɛna ma dɛ Ali ɲa faamu komi aw fana tɛ se la mɔgɔ fɛ yen ni sɛbɛ ko don ni sɛbɛ kɔni don tilakan sɔrɔ so n'ala sɔnna an b'a ɲɛɲini yɛrɛ b'a kalama o labɛn yɔrɔ tɛ sirada in juguna ta tilakan sɔrɔ so dɔrɔn ok ni ko ten mɛ n terikɛ i fana y'an bila depuis e sigira cɛkɔrɔba nɔ la e fana tɛ se la gɛrɛ na bilen an bɛɛ denmisɛnniya teriw kɛ ɲɔgɔn fɛ o fana ye anw siran e nɔfɛ mɔgɔw fana ka ca a ma nɔgɔ dɛ o fana o ye tiɲɛ ye komi ko de ka ca baara dɔ b'an bolo a ka gɛlɛ k'i b'o baara kɛ k'i bɛ don wo dɔ kɔnɔ quoi mais n'ala sɔnna n bɛna to k'o ye gɛrɛ la an bɛna gɛrɛ sigi kɛ an b'an ka yaalaw kɛ an bɛna an ka bɔti kɔnɔtaw kɛ a tɛna foyi bɔ n ka ko la mais n'ala sɔnna tana dɔw kɔni bɛ yen n fa ka fɛn dɔw kɔni bɛ yen kɔni n bɛna n cɛ janya olu la fɔlɔ n'ala ni kira ka jɛ ok n ka cɛ ni ko ten o kɔni bɛ diya n ye ba in mɛna fɔlɔ bayi a ma se yan fɔlɔ a yɛrɛ ta nin la dɔ tɛ ka na nin ye ne ka tiɲɛ ko bɛ cogo di taa ɲɔ de bɛ suruku tile kɔfɛ ye o kuma an ka dugu bila bayi cɛ e yɛrɛ kɔni dalakan ka ca i b'a dɔn ko n'a position don sinon an tɛ faamu ɲɔgɔn ma k'an ɲɔ min da bon cɛ a bɛ jɛn ne ma quoi an bɛ tɛmɛ to don n bɛ taa ci teliman dɔ la kɔfɛ an na tila ka fɛrɛ quoi a sera sigo kɔni waati bɛɛ aw bɛ ka taa dɔ ka fura kari an b'a kɛ ten tɔ a diyara n ye kojugu kana faamu an ma dɛ ok bayi i y'a dɔn don ko su
a kɛra jadi dai I b'o fɔ ko filakɛ ya n ka cɛ i sera ka a fɛn kɔni bulogu dɔ b'a la n kɔni bɛ min f'i ye ni m'i ja jɔ i tɛna se ka fɛn bɔ min t'a la dɛ n'o dun kɛra n terikɛ ko bɛ gɛlɛya dɛ Ali ne ni min ta in kɔni jarabi ka baara tɛ ala de bɛ n bɔ a b'o da ɲuman fɛ i yɛrɛ ta in dun n b'a dɔn a kelen bɛ ka ɲɔgɔn faamuya kosɛbɛ dɛ terikɛ ne la kɔni ne ɲɛ kuminen ka ban a bɛ sanfɛ de wa a bɛ duguma de wa a yɛrɛ t'a dɔn bilen cɛ sera i ta in na dɛ wa n terikɛ wari kɔni ayi a bɛ ka n bɔ ni wari marifa de ye kunun an kɔrɔnin an taara butigi la n yɛrɛ kuma sigi n'a ye yɛrɛ a ye complet 2 sabara 2 k'o kɛ mana kɔnɔ fɔlɔ n yɛlɛmatɔ ye fini dɔ ye n k'o diyara n ye a tilara k'o 2 san k'a fara a kan ale de y'o bɛɛ san min bilara posi kɔnɔ i t'o da dɔn cɛ ka cɛ baka ba wolola filɛ ni na koyi n terikɛ tilan'o bɛ sanu ɲini fala kɔnɔ de ne ka sanu min sɔrɔ bugufiyɛ kɔnɔ yan de tɔnkɔnɔ ni miirila dɔrɔn o b'a sɔrɔ n ye gramme 10 wari bila n kun terikɛ an bɛ nin bɛɛ la ko wɛrɛ bɛ ɲɛfɛ subhanallah ko kelen de bɛ yen o de bɛ k'an kamana gan kamana gan n ka cɛ o la o ka kamalenba dɔ bɛ tɛ k'i lamisɛnya dɛ bari muso ɲuman o ni cɛ tɛ ban dɛ cɛ bɛɛ bɛ cucu la o nɔfɛ n terikɛ nin ye kamalenba min ye nin ni tɔw tɛ kelen ye dɛ nin y'a denmisɛnnin teri kamalen dɛ nin y'o de o yɛrɛ ye ne yɛrɛ daga wuli teri ye selenge n terikɛ luga min y'a tɔgɔ f'i ye dɛ o de don n ka cɛ bɔ cira bugurinjɛ ma ye luka de ye n wele ko a ka dɔgɔ bɛ yan bɔgɔrɔ yan n'o ye la ye ko n ka hakili to a la ne hakili bɛ la la ka kɔrɔ nka terikɛ fɛn min b'an cɛ luka bɛ se ka bɔ kalama abada ale bɛ se ka bɔ kalama cogo di ale bɛ selenge e bɛ bɔgɔrɔ yan a bɛ se ka bɔ mun kalama foyi e bɛ la fɛ la bɛ fɛ a bɛ se ka bɔ mun kalama n terikɛ kanu dogolenba a mɛnnen o ye tile 2 ye dɛ cɛ an ka jɔ an ka don bɛ sa surtout kanu duman n terikɛ ni ko bɔr'o la dun o kuma tɛ cɛ yan cɛ n bɛ min f'i ɲɛna muso b'e fɛ e bɛ muso fɛ mun wɛrɛ b'e bilen n terikɛ muso ko ka di nka teriya fana ka di dɛ cɛ i tɛ k'i futuku fasaga nin ko in na an dun bɛ damanda de la n'i ta ninnu ka ko in fɛ e ka nafolo o ye ladi n'i ka nafolo ma sɔrɔ wa i tɛna la sɔrɔ wa i ta den tiɲɛna sinon n'i y'a dan ne ma i bɛ kɔnɔ de da la bilayi ka sɔrɔ k'a furu siri i y'a faamuya o dɔrɔn de y'a solution ye sinon n'i y'i futuku fasaga nin ko in da la a bɛɛ ni ala cɛ i tɛ la sɔrɔ wa i ta den tiɲɛna ni wari fana tɛ fana n ka cɛ ne kɔni kunkolo bɛɛ de ɲagamina nin ko in nka komi a bɛ tan ko b'a wagati bolo sa o ala k'an dɛmɛ nin ko la dɛ cɛ ala tɛ dɛmɛ foyi la i jija dɔrɔn i k'i ka ko kɛ ni cɛya fɛ